min ye l'Amérique jamana ye ale kɔni ko ko a ma sɔn diɲɛ selekendani tɔgɔla kiiribon ye n'o o ye CPI ye o la sa k'olu kɔni bɛ u kɔn bi u b'u kɔn sini CPI ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko min ye o kuma min fɔra américains fɛ nin ye k'a bɛ dansagi jo sariyaw la han k'américains k'u yɛrɛ minɛ o kumaw la Moyen-Orient ale kɔnɔna na Israëliens y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'olu tilalen don kari tɛmɛnen sa américains ye fɛɛrɛ min sigi ko ka Gaza sigi sen kan Benjamin Netanyahu n'a ka duguladenw kɔni tɛ ka ɲɔgɔn faamuya o la sabula américains y'a yira sa fo bɛnkan de ka sɔrɔ Gaza lafiya bɛ se ka don ale kɔnɔ cogo min na Golfe jamanaw min ye Émirats Arabes Unis ye ale ye jalakili ta ka ɲɛsin Iran ma ko Iran kɔni ye missile fili ale ka bateau fila kan bateau fila in na sa ko kɛlen kɔfɛ ale ni Iran ka jago kɔni u ni ɲɔgɔn cɛ ko o bannen ye nin ye pewu Senegalikaw fɛ yen min ye jɛkulu min sigilen don sen kan n'o bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kɛ Senegalikaw fɛ yen ale ye sɛbɛnbɔ kunun ko k'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ bi n'olu kan k'u ka sɔrɔw fɔ ko magɛn bɛ a baara in na kosɛbɛ a ko k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ sa ko bɛɛ ka se k'i ka nafolo min b'i bolo sɔrɔ min b'i bolo i k'a fɔ ko n'i ye Senegal ta k'a lajɛ maa minnu n'u yamaruyalen don k'a kɛ 100 sarada maa 56 de y'a kɛ maa 3,000 ɲɔgɔn ko bi olu si lajɛlen ma se ka u ka baara in kɛ ka kɛ ni a waati ye a ko ko min ye Assemblée nationale président b'a la cogo min ministre b'a la ten jamana ɲɛmaa yɛrɛ b'a la ten ale ni baarakɛyɔrɔ caman maaw ko olu bɛ nin ko in humu kɔnɔna na minnu ka hakɛw ma fɔ hali bi Iran ni Mauritanie olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Iran jamana ni jamana cɛ siranabɔ ministre ye ale ni Mauritanie taw fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la kumaw ye tali kɛ min na sa farafinna an fanfɛ bolo kumaw bɛɛ ni kɛnɛya bɛ se ka sinsin cogo min na silamɛ diinɛ hukumu kɔnɔna na babu ale ye tali kɛ o la min ye Pakistan fana ye ale fana ni Irankaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Pakistan min ye fɔ ka bɛn sigi sa États-Unis ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa ko min waati laban in na sa gɛlɛya min sɔrɔla ko in na ko ka se ka o ban Iran ka fɛla di yaasa sigi ka fɔ ale bɛ se ka kurakuraya cogo min na Kenyakaw fɛ yen a yiralen don k'a fɔ sa ko américain maa 7 olu kɔni fara ye siraba ka hélico dɔ senfɛ n'o ye pankuru min sanfɛ pankuru dɔ o kɔni ko de binna sa u ka kuluju dɔ fanfɛla la yen waleya in kɔni a kɛra sa sabula bɛɛ lajɛlen bɛ Kenyakaw ka ko dɔn maaw bɛ taa yɔrɔ minnu lajɛ ko a ko kɛra olu de senfɛ min ye américain 4 kɔni sen bɛ a la maa 7 minnu n'olu fatura pankuru in ale binni senfɛ Cameroun ni RD Congo olu y'a yira sa k'a fɔ sa ko u ka jamana kɔnɔna na sa maa 100 ani maa 7 olu kɔni tora yɔrɔ la yɔrɔ min na sa ni dugukolo kɔni yɛrɛ la ye n'o ye Damanda ye Damanda dugukolo yɛrɛ min n'o kɛra sa Zamoyikaw fɛ yen maa 107 kɔni de fatura la Cameroun ale ni Centrafrique ani ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ senna sa minnu bɛ yen n'olu dulonnen don halisa dugukolo in jukɔrɔla la olu bɛ se ka labɔ cogo min na RD Congo maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na ko ambulances gosili ani mugu bɛ ka cili min ambulance la sa ko kɔni bɛ ka Ebola tɔ juguya ka taa fɛ maa 1000 ɲɔgɔnna bi a yɛrɛ don k'a fɔ sa ko Ebola kɔni bɛ o de la RD Congo kaw fɛ yen Nigeria olu fɛ yen sa jamanakuntigi kalata o yɛrɛ kofɔ baaraw kɔni bɛna daminɛ nka a bɛ ka daminɛ waati la waati min na ni sɔrɔko gɛlɛya bɛ Nigeria yɛrɛ kɔnɔna na Zimbabwe kaw fɛ yen kurun dɔ fana taara i dafiri olu ka kɔbolo min bɛ n'o ye Kariba ale kɔnɔna na ye maa 94 o de tora o ko senfɛ min ye Marokukaw ka kunnafonidila min bɛ Marokukaw fɛ yen kunnafonidila min bɛ n'o bɛ Mediapart baara kɛ n'o o ye Neja Ibrahim ye ale taara sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kɛ ni Ceuta ko in ye ko Marokukaw y'a gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ ko sabula a donna k'a sɔrɔ visa ko a m'o kɛ a tɛmɛna Tanger de fɛ o tɛ waleya ye waleya min n'o o y'olu sago ye min ye Ukrainekaw ye olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na sa ko sɛgɛsɛgɛli bɛ senna ka ɲɛsin dunko juguya ni yuruguyurugu ma Ukraine min ye jamanakuntigi yɛrɛ ale ka dangan ye k'u taar'o ka so ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ o fɛ yen sɛgɛsɛgɛli min kɛra o fɛ yen sa a nana ye k'a fɔ sa ko suyɛni kasa kɔni b'a fɛ musaka minnu bɛ di k'a olu caman yuruguyurugu Volodymyr Zelensky ko ka sɛgɛsɛgɛli in banba k'a sinsin yaasa ko ka se ka dɔn cogo min n'a sigira sen kan maa ko fɔlen ko u n'a gɛn ka bɔ baara la Chadi ale ni Faransi k'u segira k'u bolo di ɲɔgɔn ma tuguni wolomasiri tabaw ka sira fɛ baara in ale tɛgɛnɔ bilara bɛnkan senfɛ bɛnkan min bɛ tali kɛ sɔrɔdasi ko la n'o y'a sɔrɔ Chadi kɔni ma jɛn n'a ye fɔlɔ Faransi kana i ka daga sigi a fɛ i n'a fɔ a tun bɛ min kɛ kɔrɔlen n'o y'a ka base ye kabini avril kalo tɛmɛnen bɛnkan in b'a jira sa ko Chadi jamana kɔnɔna na Faransi sɔrɔdasiw bɛ se ka na kalan kɛ Chadi sɔrɔdasiw olu kunna hakilila fɔlɔfɔlɔ bɛ se ka kɛ fana min ye kibaruya bɛ se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru olu fana bɛ se ka munumunu salo kɛ Chadi dugukolo kan n'o ye Faransi ka pankuru ye
irisi ale ni CEDEAO k'olu bɛna jɛ k'u bolonɔ bila sɛbɛn na jɛnka sɛbɛnnabila in sa Sergei Lavrov ale ye kuma in danganamaya kunungo ko bolodiɲɔgɔnma in bɛna tali kɛ min na sa o ye lakana ye ani k'a to fana min ye cɛfɔ ni kan bɛ se ka don cogo min na AES ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛmaba ko sabula min ye AES jamanakuntigi caman ye ale ni CEDEAO jamanakuntigi kulu fana kun tɛ ka bɛn nka nin waati laban in na sa a kun yira k'a fɔ ko CEDEAO jamanakuntigi caman olu yɛrɛ kun ye Irisilakaw jalaki bi k'u bɛ ka bɛnkan ɲini olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛ dan sigi a ka bi sɔgɔmada na kibaruya